Bololabaara nafa ka bon Mali jamana kɔnɔ. Jateminɛliw y'a yira ko denmisɛn sifin caman de bɛ Mali kɔnɔ minnu tɛ kalan kuntagalajanw sɔrɔ. Nka a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ u ɲɛsin bololabaaraw ma i n'a fɔ mansɔnya, suderi baaraw, mɛnganisiyɛn baaraw, finikala fo ka se karo da ma. Wa karo dako ɲuman o de bɛ se ka so yɛrɛ cɛɲa sankɔrɔta. O kama bi VOA Banbara ka gɛrɛn kɔnɔ an sera karodalaw ma. Seku Dunbiya ale n'a ka cɛdenw olu ye karodala minnu ka baara ka di mɔgɔ caman ye. A donna baara la cogo min na ani baara yɛrɛ gɛlɛya Seku Dunbiya b'o la se an ma. N bɛ karoda la a bɛ wagati bɔ sa minɛ ne yɛrɛ école bila 2008 de n ye defu kɛ ma defu sɔrɔ n sɔrɔla ka karoda apprentissage daminɛ après n ye san 3 ɲɔgɔn kɔni kɛ parantiya la n sera sisan kɔni n bɛ dɔ kɛ n yɛrɛ ye. Kabiri ye baara in daminɛ ka se bi ma aw bɛ karo sugu jumɛnw da? Bawo an b'a mɛn karodalaw da ko karo misɛnnin ani karoba. An donna karoda la wagati min na o y'a sɔrɔ karo qualitéw kun ka ca mais u ka karo misɛnmanin dɔw bɛ u b'a fɔ mosaïque an donna ka sɔrɔ ale baara bɛ fɛ ka nɔgɔya karo misɛnmisɛnnin dɔ a kun b'a kɛ papier la mais sisan moderne nara a yɛlɛmara sisan kɔni karo belebelebaw de bɛ yen u ye papier ta yen a latununa ne yɛrɛ ye baara k'ale la parantiya kɔnɔ de sinon ne selen karoda la ne ma bɛn ni mɔgɔ ye mun b'a baara kɛ quoi parce que mɔgɔw t'a fɛ bilen quoi modèle bilara. Ntina Nege Jara ale ye sotigi ye. An y'a sɔrɔ a ka chantier la Badilabugu. Jarakɛ e ni Seku Dunbiya ka baara ɲɔgɔnya nana cogo di? Ne n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna dɔɔni parce que ne ka chantier fɛn fɛn bɛ olu de bɛ a baara kɛ vraiment u se baara la ne kɔni bɛ welewele da min ka ɲɛsin bololabaarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnya la tɛ i n'a fɔ u tɛ se baara la mais dɔw b'a essayer i n'a fɔ u bɛ yuruguyurugu ni fɛn ninnu kɛ o tɛ k'a fɔ u tɛ se baara la u bɛ se baara la ka ɲɛ très bien mais ɲumankɛla bɛ mɔgɔw la jugumankɛla bɛ mɔgɔw la quoi. Baarakɛla caman bɛ n'u y'i ka wari minɛ u t'i ka baara kɛ ka ɲɛ o yɛrɛ de ye mɔgɔ caman siran bi bololabaarakɛla ninnu ye. Umar Jara ko k'ale ye Seku Dunbiya ka baarakɛla ye. U bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ɲinan y'o san caman ye. An y'a daminɛ a bɛ wagati bɔ fɛn fɛn san 3 a b'o bɔ sa vraiment fɛ baara ka di ne ye teriɲɔgɔnya yɛrɛ fɛnɛ de kɔnɔ n tugura a nɔfɛ depuis baara daminɛ kelen fɔ sisan vraiment n tɛ se k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ n ka basi sera a ma sinon a ka basi ma se ma quoi. N'u hakili to an na a ka ca Ala fɛ laɲiniw caman bɛ sabati sinon bɛrɛ tɛ k'a sɔrɔ ten quoi. Umar Koyita ye kalanden kɔrɔ ye. A ko k'ale ye kalan bila san 2014 k'i ɲɛsin karoda ma. Ne y'a bila an ka citation ma ɲinɛ o de ne ban kalan ma n yɛrɛ defu kɛ mais fana ma defu sɔrɔ o de y'a kɛ ne kalan bila ka ɲɛsin santé kɔnɔna baara ma sisan mais sisan kɔni alhamdulilayi n bɛ n débrouiller n bɛ baaraw sɔrɔ n ye muso furu n ye denw sɔrɔ a la fana karow bɛ ɲɔgɔn ye quoi karow bɛ mètre carreau wari ka taa ɲɔgɔn ye fana i bɛ se ka i ka métier an yɛrɛ karoda kalan minnu bolo olu ye fɛn bɛɛ sɔrɔ karoda la mais sisan karoda a bɛ ka jasi ouvrier yɛrɛ bɛ ka jasi an ka laɲini ye pour que valeur ka di ouvrier ma ka taa sanfɛ cogo min na pour que fanga ka d'a ma tuguni ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o kɔni y'an ka laɲini ye. An ye min sɔrɔ VOA Banbara ka bi gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma o de tun ye nin ye.